Anga fulini wali nyuman dombe ka nyeshi o ma malikono ani maliko ka ni kumemba soro o munu sigile do ko nyumada jabaranu fe wala sa famia bisoro au fe TV Cherifla bamananga kuna funi na wala libina ka yemunu na malikunga ani jien famaro kunga ni akuma selenye kenya tigila mauka la pasalike tomimbe ka benitene mekalo kilimuka ani shiki oluye kuna fondi kenado labe CSTM kono kuna fondi kena musiefe uya kanuka jamana denw ladoniya leri kɛmɛ fila ani tani wɔɔrɔ barabila mun b'u kɔnɔ ka se ka o sababu fɔ maaw ye n'u yɛrɛ bɛ fɛ k'a boloda ka bɛn ni juin kalo tile 5 nata ye ka bɛn ni san 2018 ye Alamidu Badi ni Samba Traore olu ka sɔrɔlenw don. Kabini san damani gɛlɛya caman b'an ka jamana kɛnɛyako la. O misaliya dɔ ye kɛnɛya tigilamaw ka baarabila ye san tɛmɛlen. Baarabila min n'a kuntagala bɛnna tile 38 ma. K'a da o gɛlɛyaw kan, sigikafɔ kɛla an ka jamana gouvernement ani kɛnɛya tigilamaw fɛ. Sigi min n'a wolola laɲini caman na ka bɔ kɛnɛya tigilamaw fɛ. Plateforme des syndicats de la santé du Mali n'o ye kɛnɛya tigilamaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba ye. O ka fɔ la bɛnkan min tɛmɛna o ni gouvernement maaw cɛ n'a bɛ f'a ma procès verbal du 16 avril 2017 ko halisa o bɛnkanw ma se ka waliya i n'a fɔ kun y'a ɲini cogo min gouvernement maaw fɛ. An ka laɲini minnu kun bɛ o papier ninnu na a kun bɛ taa laɲini 8 ɲɔgɔn na mais bakuruba la an y'a ye an ni jamana ɲɛmɔgɔw kun bɛn'a kan o laɲini ninnu caman kan an kun fɔ ko ka bɛn kɛ le 16 avril an bɛn'a kan mais lawaleli daminɛnen k'a lawaleya problème donn'o na parce que point caman bɛ yen an ye waati mun fɔ an yɛrɛ an ko an bɛɛ bɛn'a kan ko nin waati in cɛ a ka ɲɛnabɔ o ma se ka timɛ donc a waati caman tɛmɛna mais an yɛrɛ ka jateminɛ na o bɛnkan sɛbɛn a ma lawaleya ka se an yɛrɛ ka hakilila la a kan ka se yɔrɔ min na an ka baarabila f'a sera tile 38 na a kun b'o la fana bɛn kɛra kan nka depuis an bɔra o la u ye commission dɔ sigi k'o bɛ ka baara kɛ a kan o commission in san 1 de ye ɲinɛ ye an bɛ kalo min na a san 1 de ye nin ye hali san commission in ma tila baara la commission ma se ka fɛn kɛ donc an ko n ko nin commission in nin tɛ baarakɛ commission ye puisque san 1 aw bɛ baara kelen mun na aw ma se ka tila o la donc ŋaniya ɲuman tɛ a ko la. Kɛnɛya tigilamaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba min bɛ n'a bɛ fɔ a ma plateforme des syndicats de la santé du Mali o maa ɲɛmaw ka fɔ la o tun y'o ka laɲini sɛbɛn n'a bɛ fɔ a ma cahier de doléance ɲɛsin gouvernement ma ka bɛn ni juillet kalo tile 12 ye san 2017 kɔnɔna na nka o laɲini sɛbɛn kɔnɔna ko waliyali gouvernement maaw fɛ o ma se ka sira sɔrɔ hali san o de kama o kɛlen don ka baarabila boloda don nataw la baarabila min n'a bɛna kɛ ka da kun 3 kan. O de kama an ko ka statut di an damana statut c'est-à-dire statut particulier o kɔrɔ k'an bila an damana minɛn kɔnɔ an ni tɔw tɛ kelen ye parce que kɛnɛya de don kɛnɛya ko de don diɲɛ ko n'i b'a la kɛnɛya de don hali dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ i b'a mɔgɔw furakɛ i ka kɛnɛ de donc ka baarakɛ minɛn d'an ma an ka se ka baara kɛ k'an bila condition na an y'o de ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o de y'an ka point ye point 3nan o ye dɔgɔtɔrɔsow la i bɛ taa sɔrɔ i mana na dɔgɔtɔrɔso i b'a sɔrɔ i bɛ dɔgɔtɔrɔw ye mais ni e tɛ dɔgɔtɔrɔ ye e tɛ se k'a faamuya dɔw bɛ yen u ka sara bɛ bɔ État kun dɔw bɛ yen u ka sara bɛ bɔ collectivité kun dɔw bɛ yen u ka sara bɛ bɔ ASACO kun mais a mana kɛ cogo o cogo o dɔgɔtɔrɔ ninnu bɛɛ bɛ baara kelen de kɛ u bɛɛ bɛ baara kelen de kɛ mais dɔgɔtɔrɔ fana ka dɔgɔtɔrɔya tɛ se ka sinsin fo i ka continuer kalan de fɛ k'a fɔ ko n kɛra dɔgɔtɔrɔ ye bi o y'a bannen n bɛna n sigi ne ye dɔgɔtɔrɔ ye n tɛ kalan wɛrɛ kɛ n tɛ foyi kɛ i ye mɔgɔ fagala de ye tant que i tɛ to ka taa formation na i tɛ to ka taa hakili jagabɔw la i bɛ ɲinɛ a kɔ n'an b'a fɔ o ma ko formation o formation na u kɛn bɛ ka mɔgɔw baarakɛla dɔw dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ k'a fɔ ko olu ni o man kan parce que tout simplement u ka sara bɛ bɔ mairie kun i ka sara bɛ bɔ mairie kun o kɔrɔ tɛ ko i ni kalan man kan olu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la o jamana ɲɛtaa yɛrɛ b'a ɲini minnu bɛ olu ka kalan kɛ olu ka se ka taa fo kalan dan na n'an b'a fɔ o ma ko professeur i ka se ka kalan kɛ ka se o niveau la. Kɛnɛya tigilamaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu maa ɲɛmaw ka fɔ la ni fɛɛrɛ ma se ka sɔrɔ gouvernement maaw fɛ o ka laɲiniw la o bɛna baarabila kɛ waati ani waati kɔnɔna na ka taa bɛn ni tile 9 ye wa u tilala ka sɛbɛntiya k'a fɔ ni fɛɛrɛ ma sɔrɔ tile 9 kɔnɔna na ko na baarabila dɔ wɛrɛ boloda tile 9 kɔfɛ mun kuntagala bɛ janya kosɛbɛ. Fanga ni jɛkulu yɛlɛma maa ɲɛmaw ka bɛn ni tɛnɛ mɛ kalo tile 28 olu ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsi an ka jamana alimamiw ka tɔn ma limama dɛmɛ mun bɛ n'a bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigiyɔrɔ de la baaraba in yɛrɛ a bolodara u fɛ ka bɛn ni limama jabala ye o mun senfɛ diinɛ ɲɛma caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kɔnɔ Sadio Siribe ka fara Seru Ɲare kan olu ka sɔrɔlenw don. Sunkalo kalo o ye kalo barikama ye silamɛw bolo min b'a to ɲɔgɔn dɛmɛ hinɛ seli ani ɲuman caman bɛ kɛ k'a ɲɛsin silamɛdenw ma o de hukumu kɔnɔna na
parti politique min be nama wele yelema o secrétaire général ani a président ka yamaruya kɔnɔ u y'a ŋaniya ka sukaro bɔrɔ 100 di ka tila Bamako alimamu bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ walasa k'u dɛmɛ u ka sunkalo musaka hukumu kɔnɔna na. An ye sukaro sɔrɔ ka bɔ président Musa Mara tɔgɔ la donc san 1 tɛ san 2 tɛ san 3 tɛ san damadɔ an bɛna di imama mɔgɔw ma imama mɔgɔw dɔrɔn fana tɛ a bɛ di yɔrɔ caman donc bi sɔgɔmada Ala an garisɛgɛ dɔ de la ka na ni sukaro ye pour que ka na di imama mɔgɔw ma u bɛ se k'i wasa don a la cogoya min na an b'a kɛ sunkalo de fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ nin ye min komi nin ye nin ye Ala kama baaraw de ye donc Musa Mara a ye nin sasiw ta a n'an yɛrɛ ka jɛ ka ta ɲɔgɔn fɛ ka fɔ nin a bɛ nafa bɔ a bɛ nafa kɛ société ye a bɛ nɔ bɔ donc a kana bila kun fana la mɔgɔw hakili la ka fɔ politique ko don politique tɛ nin nana d'u ma de Ala kama ko don intérêt ko tɛ a conditionnel tɛ sans intérêt sans condition donc hadamaden i mana fɛn fɛn kɛ Ala de n'o ye tiɲɛ de ye ni Ala sɔnna ma o sara i b'o sɔrɔ i ɲɛfɛ. Fɛn min maa minnu garijɛgɛ donna nin dili in na u ye nisɔndiya ani foli ni katamu kɛ k'a ɲɛsin maa minnu kɛra sababu ye ka ni ɲuman ɲɛsin alimamuw ma. Alhamdulillah an ye ɲɔgɔn sɔrɔ hɛrɛ kun don i hɛrɛ ko don an bɛ sunkalo nana bara ɲini kama an balimaw min ye parti yɛlɛmaw olu de ye bɔrɔ 100 sukaro la k'o di alimamuw ma ko k'u ka sunkalo musakaw ye o de nisɔndiya bɛ yen an b'a fɔ alhamdulillah sunkalo Ala ka barika an bɛ kun min na yan Ala ko barika ɲumankɛbagaw Ala ko sara hɛrɛ la Ala ka n'u dɛmɛ. Yɛlɛma ɲɛma min bɛ yen ni ale ka cabɛ bɛnnen bɛɛ baara fɛn fɛn kan ka kɛ parti kɔnɔna na ni o y'o ɲɛnabɔba ye ko ni Ala sɔnna ma nin wale ɲuman dɔn in a bɛɛ bɛ taa sira fɛ sabula u ye mɔgɔ sugandi minnu ka baara bɛɛ bɛna bɛn a kan walasa a dabɔkun ye min ye a bɛ se ka k'o ye cogo min na. A sigira tuguni ka welewelemada kɛ k'a ɲɛsin baɲumankɛtɔ fɛn fɛn bɛ yen nɔ u ka ni ɲɔgɔnna caya. Nin kɛwale a bɛ Bamako alimami bɛ touché pratiquement parce que 6 communes de Bamako an y'a d'u ma o de tɔgɔ la donc répartition bɛ kɛ cogoya min na olu yɛrɛ de bɛ san o san b'a kɛ olu yɛrɛ de b'a kɛ hali ni a kɛra bɔrɔ kelen de concernant imama bɛɛ b'a sɔrɔ hali n'a kɛra bɔrɔ hali n'a ma kɛ bɔrɔ kelen hali n'a kɛra kilo 2 de bɛɛ b'a sɔrɔ a b'a bɛɛ de concerner 6 communes de Bamako a b'a bɛɛ de concerner bon an ye bɔrɔ 100 de sɔrɔ i n'a fɔ san tɔw cogo ɲinan fana Ala an garijɛgɛ bɔrɔ 100 na an nana kɔnɔ di imama mɔgɔw ma. An b'a fɔ ko Ala ka san wɛrɛ ɲuman yira n na ni nin ɲuman in ɲɔgɔnna caman ye. Sigida gale la kɛrɛnkɛrɛnnenya la dumanzanakaw fɛ tɔ min sigilen don alimamiw tɔgɔ la ani ka se ka tori ka siraw k'olu lapasa olu fana ye dɛmɛ kɛ ka bɛn ni kari tɛmɛnen ka ɲɛsin alimami 26 ma dɛmɛ mun bɛ n'a bɛ tali kɛ balo la baaraba don mun ye bɛ n'u ye a boloda fana ka bɛn ni kuranɛ kalan dɔ ye cogoya min na ka dugawu kɛ an ka jamana ye bari sabula ka d'a kan an bɛ k'an kunda samiya waatiw kan ka fara jamana ɲɛmɔgɔ ɲini kalata baaraw kan Amadu Kamara Abdoulaye Sogodougou olu ka sɔrɔlenw don. Association des imams et adeptes religieux de Dumanzana ale ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnni min bilara sen kan yaasa ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin alimamiw ma Dumanzana kɔnɔna na u y'a kanu nin sunkalo belebele in na ka malo bɔrɛ 1 ani sɛfawari 2000 o ta k'o ɲɛsin u ma yaasa u k'u yɛrɛ dɛmɛ n'o ye i n'a fɔ alisilamɛya diinɛ y'a laɲini cogo min na. N'a ma ɲɛ k'a fɔ a b'o cogo la an kɔni sɔnn'a ma k'a fɔ mazahabu min bɛ yen n'an ka cɛkɔrɔbaw y'a minɛ ko ni mɔgɔ min y'a minɛ k'o b'i don alijanna na ni mɔgɔ min nana k'i b'an bala la an dɛsɛnen ba kɔni an bɛ jɔ in ɲɛ k'a f'i ye ko an kɔni hakilina ye nin mazahabu in ye an b'a ɲini i fɛ i k'a to an ka baara kɛ nin cogoya in na tɔn in a hakilina bɔra nin cogoya in de la. Alimamiw an bɛ aw fo ni aw de ka kɛnɛ an dɔgɔkɛ bɔra ka kuma sisan n'o ye Idrissa Tarawele a ye fɛn damadɔ min fɔ k'a fɔ an ka ɲɛnamaya daminɛ denw di alimamu de bɛ yen an ka furu tɛ daga ni alimamu tɛ an ka su tɛ seli ni alimamu tɛ nin ye tiɲɛ de ye nka ni alimamu yɛrɛ y'a miiri k'a fɔ k'u ka ɲɛnamaya da ye o dɔrɔn de ye o de y'a to alimamu bɛ sɛgɛn société kɔnɔ alors que alimamu ka rôle société kɔnɔ ani misiriw ka rôle société kɔnɔ an b'a dɔn o ye rôle belebeleba de ye Bakayina ninnu bɛ yan Ala ka n'a to ale de ye kulu ɲɛmɔgɔ ye olu taara formation kɛ Maroc alimamiya ye fɛn min ye u b'a dɔn alimami jɔyɔrɔ min ye sigida kɔnɔ jamana kɔnɔ o dɔnnen don. Nin tɔn kɛrɛnkɛrɛnnin n'a sigikun ti dɔwɛrɛ ye yaasa ka dɛmɛ ani dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin an ka diinɛ lasebagaw ma n'o ye alimaminakaw ye a ye nin don kɛrɛnkɛrɛnnin in ta ka kuranɛ kalan kɛ ka dugawu kɛ jamana ye ani Dumanzana kin ka kɔn kalafili minnu labɛnnen don an ka jamana kɔnɔ minnu bɛna kɛ juillet kalo tile 29 Ala k'a tɛmɛ hɛrɛ la ani samiyɛ belebele min fɛnɛ kun bɔlen don yaasa Ala ka jamana a sɔn sanji ɲuman na.
alhamdulillah ni kɛnɛ y'o kɛnɛ de ni muminu ka kelenya kɛnɛ de ni ye bɛn kɛnɛ de ni ɲɔgɔn faamuya kɛnɛ de o de la ŋanw nisɔndiyalen don tɔn in sigikun ni sigikun b'a la o de ye nin y'a daminɛ de ye an ti dan nin ma belebeleba de bɛ kɔfɛ donc an nisɔndiyalen don ka d'a kan an sera ka kira k'o fɛn in waleya anw y'o daminɛ ka ban wa an b'a waleya an ni n'a ka nafolo ka silamɛya dɛmɛ an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ k'an ka alimamiw dɛmɛ ka d'a kan olu ni dɛmɛ ka kan o kɛrɛnkɛrɛnnenya ma an ka bi lajɛrɛ kunba ye alimamiw dɛmɛli ye tɔn in kɔnɔna na bari tɔn in yɛrɛ sigi kunba ye alimamiw dɛmɛli ye Dumanzana y'a ye donc an y'u wele an se ye min ye an y'a d'u ma k'u ka duwawu fɛnɛ k'an ye élection minnu bɛ nali u k'an dɛmɛ ani samiya u k'an dɛmɛ n'u ye duwawu k'an ye ala fana b'an dɛmɛ an bɛ sanji ɲuman sɔrɔ élection ninnu fana o bɛ kɛ hɛrɛ la ka wuli hɛrɛ la o de kɔni tun y'an ka laɲini ye bi. Ni rencontre ni a diyara n ye a mɛnna n dalila ka taa maire bara a ka se ka dugu alimami bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka kuranɛ kalan cogo min na an bɛna élection min ni don silamɛya samiya min kɔnɔ a ka kɛ ma hɛrɛ ye a ka kɛ hɛrɛ ye jamana kɔnɔ k'an kisi fitina ma vraiment ala y'o latigɛ bon alimamiw fana an k'a lajɛ sigida la par secteur du o du bɛɛ ka 200 sara pour que ka dɛmɛ lase misiriw ma u bɛ se ka alimamiw sara n'i y'a jateminɛ ni banni kɛra alimamiw de bɛ don a ɲɛfɛ ni denkuli kɛra alimami de bɛ jɔ a ɲɛfɛ ni kojugu o kojugu kɛra alimami de bɛ ɲɛfɛ ni kuranɛ kan ka kɛ alimami de kan ka kɛ ɲɛfɛ n'a fɔra olu saralen tɛ vraiment seli ka gɛlɛn o wagati la parce que n'i bɛ seli la n'i hakili b'a la nasɔngɔ tɛ n ka so a ko bɛ gɛlɛya donc an ka se ka dɛmɛ dɔn parce que jamana bɛ yɔrɔ min bi a tɛ se k'i jɔ ni nin charge bɛɛ ye donc population yɛrɛ ka wuli an ka se ka alimamiw sara. Mɔgɔw ka kuma don ko bolongɔni kelen tɛ bɛlɛ ta min bɛ se min na i bi yɔrɔ o yɔrɔ i k'o kɛ faso ka ɲɛtaa la faso b'i jɔ ten de o la u ye jamanakuntigi ka baara dɔ de k'a place la ni ko bɛ jamanakuntigi hami bi ni ko ka d'a ye bi o ye malidenw ka bɛn ye o ye ni élection in ka se ka kɛ bonya ni basigi kɔnɔna na ni hɛrɛ kɔnɔna na ɔ ni aw y'o ɲɛbila ka ŋaniya ta ka moriw nisɔndiya ka alimamiw nisɔndiya ka f'olu ka kuranɛ jigin kɛ u ka dalayilu kalan kɛ jamana ye samiyɛ min bɛ na ani élection min bɛ na ka se ka o kɛ bɛn ni kelenya ni hɛrɛ kɔnɔna na ne hakili la kɔni a ye baara don moriw ni alimamiw bolo. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko association des imams et adeptes religieux de Dumanzana a bilara sen kan san 2017 san wa a ka laɲini tɛ fila ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin alimamuw ma yaasa u ka se ka diinɛ lase cogo min na nɔgɔya kɔnɔna na. O de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba ale bɛna bi taa walawalali k'an ye. Nigériyakaw ka jamana ɲɛmaa Muhammadu Buhari ye dandigɛli kɛ tarata in k'a fɔ u b'a fɛ ka yɛlɛma don kalata sariya dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna si min dilen don ko fɔ i k'o sɔrɔ ka sɔrɔ ka kɛ jamanakuntigi ye walikelen wasaden caman bɛna bɔ o la min bɛ se ka to denmisɛnninw fɛnɛ sen bɛ se don kalata la san 2019 jamanakuntigisigi kalataw minnu bɛna kɛ o b'a jira k'a fɔ denmisɛnnin caman bɛ yen olu bɛ se k'u yɛrɛ ye cɛbɔya fan fɛ ka ban sariya in donna ba la ka ban barisabu ka d'a kan tɛmɛnkɛra n'a ye wasabulon filaw fɛ ni o ye Assemblée nationale ni Sénat ye olu bɛɛ lajɛlen jɛnna n'a ye k'a laban k'a latɛmɛ marabolo wasabulon kɔnɔ ni o ye Assemblée législative des États ye olu fɛnɛ y'a latɛmɛ ko tɔ tora maa min ɲɛ sa jamana ɲɛmaa Muhammadu Buhari don n'ale y'a tɛgɛnabila ko laban kɛ o y'a donnen ye bala jamanakuntigisigi kalata nata don tɛmɛnenw na sariya kun y'a jira k'a fɔ f'i ka san 40 sɔrɔ a tɛ se o ma bilen 35 n'i b'o la i bɛ se k'i kanbɔ maa minnu fɛnɛ b'a fɛ ka kɛ wasaden ye Sénat bulon kɔnɔ sénateur walikelen marabolo ɲɛmaaw olu fɛnɛ ta kun ye san 35 ye a t'o bɔ bilen n'i ye san 30 sɔrɔ i bɛ se k'i kanbɔ fana Assemblée nationale wasabulon filanan ani marabolow ka wasabulon ni o ye Assemblée des États ye ni si ye san 25 fɛnɛ sɔrɔ i bɛ se k'i kanbɔ yen yɔrɔw la Muhammadu Buhari y'a jira k'a fɔ a dabɔkun de ye Nigériya jamana den min bɛ t'i jɔ maa 1,100,000 ani 1,80,000 na n'a fanba ye denmisɛnw ye o denmisɛnw sen bɛ se don kalata la cogo min bawo a fanba min ye denmisɛnninw ye u si tɛ tɛmɛ san 30 kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ Nigériya jamana ɲɛmaa Muhammadu
Muhammadu Buhari bilama shibe san 70 ani san 5 la a yɛrɛ kɛmɛ ka jira k'a fɔ février kalo la san 2019 nata kwa ye cɛbɔ ye wani mina ka siɲɛ 6nan de ye Nigeria jamana yɛrɛ kɔnɔ civili fanga kɔnɔ kalata ka labɛn bawo jamanakuntigiw minnu ye ɲɔgɔn valen yani san 1999 cɛ a bɛɛ lajɛlen kun ye surasi ye Muhammadu Buhari yɛrɛ bilama a kɔni kɛmɛ ka jira k'a fɔ a b'i kamɔ nka maa caman sigan b'a ka kɛnɛya kɔrɔ bawo ale furadama a ma se ka kɛ maa basigilen ye Nigeria jamana kɔnɔ maa o kuma a b'i kunda Angleterre faba Londres ka t'i yɛrɛ furakɛ bana min fɛnɛ bɛ a la bana in fɛnɛ ɲɛma se fɔ maa ye o kɛn bɛ kunbaa ye bɛɛ lajɛlen la. Cameroun ni Anglais kan fɔma yɔrɔ maa 30 ani maa 2 de fara Cameroun ni lakana tigilamaw fɛ o y'a sɔrɔ u taa mɛn u bala maa dɔw la k'olu don u ni mugu cɛ u ko minnu ma ko otage maa nanama sumanen 5 a kɛra dɔgɔkun dɛmɛni dugula dugu min wele ko Menga lakana tigilamaw ani mamurukilen jɛkulu maaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ bawo Anglais kan fɔma yɔrɔ maaw don bɛ o de la u kɛmɛ ka mugu ni kisɛ ta Cameroun ni banga kamɔ nka Cameroun ni maa ɲɛmaw furadama bɛ k'u wele de ko terrorisiw ni o ye bamanjiw ye u t'a f'u ma ko rebelu Isa Bakari Chiroma ni ale ye Cameroun jamana ɲɛmaya sobabu sentigi ye a y'a yira k'a fɔ maa nanama sumanen minnu minɛn kun bɛ u bolo dunanjigiso in kɔnɔ maa 15 ko 5 bɛ olu la u fara bamanji ninnu fɛ kuma min na ni lakana tigilamaw surunyar'u la n'u ye kunka bɔ k'u k'a lajɛ ka mugu ni kisɛ dabila k'u yɛrɛ di o yɔrɔ bɛɛ k'u sina ka maa 5 bɔnɛ ani na u bolokɔnɔmaw la dunanjigiso in kɔnɔ Isa Bakari Chiroma y'a yira k'a fɔ polisi kelen joginna Cameroun ni lakana tigilamaw fa fɛ maramafɛn minnu sɔrɔ la u nɔ na u ko minnu ma ko fusil ani kɛlɛkɛ marifaw arme de guerre 17 donsow ka marifa o 10 kisɛ 2000 ani surasiya fini 30 Cameroun ni surasiw ka fini an'a banfila olu bɛɛ lajɛlen yɛra u bolo caman y'a yira k'a fɔ kɔsada in na polisilakaw ni gendarmulakaw minnu fara Anglais kan fɔmayɔrɔ la k'olu da u ka banfilaw ni u ka finiw kun bɛ maa ninnu na Isa Bakari Chiroma ni ale ye Cameroun jamana ɲɛmayaso ka babu sentigi ye a ko fanga sinamatɔ ɲɛma minnu n'an bɛ fɔta sɔrɔ nin ko la k'a jira k'a fɔ olu kɛtɔ ka bamanji ninnu fa k'u ye maa nanama sumanen dɔw bɔnɛ u nina senfɛ ko kalon don Cameroun jamana kɔnɔ fanga sinamatɔ ɲɛma min bɛ wele ko ni John Furundi sebere tɛmɛnen ale yɛrɛ taara Menga dugu in na ko in kɛra yɔrɔ min a labanna k'a sɛmɛndiya k'a fɔ maa nanama sumanenw fara ko in senfɛ dɛrɛ a ka fanga ɲini dɔ député dɔ ko Nji Tumansang ale fɛnɛ y'a yira k'a fɔ maa nanama sumanenw wɛrɛw jate sɔrɔla minnu fɛnɛ fara Cameroun ni lakana tigilamɔgɔw fɛ Cameroun na Anglais kan fɔ maa yɔrɔ mamurukilen jɛkulu kɛlɛtɔ. Mozambique jamana kɔnɔ bamanjiya fɛnɛ bɛ ka kunda yenga maa 10 o de bɔnɛna a nina u kantigɛlen fana koyi dimanche tɛmɛnen Mozambique gagnaka yanfa fɛ ka tɛngu Tanzanie jamana la maa minnu kɛra ko in kɛbaw ye a jirala k'a fɔ bamanjiw don minnu fɛnɛ kɛn bɛ ka silamaya diinɛ birifini biri u yɛrɛ kan ka arabudenw don Mozambique polisiya ɲɛmayaso y'a yira k'a fɔ kunnafoni digɛnɛ dɔ kun kan ka sigi senga ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye ko in kun kan kunnafoni nasara caman ne y'a jira k'a fɔ baara in kɛra dimanche don sɔgɔmada joonani dugu misɛnnin dɔ la ko Monjan a filɛ nin ye Cabo Delgado mara la ani Tanzanie danjɛ manja maa minnu fara bamanji ninnu fɛ dendaninw bɛ u la musolakaw bɛ u la dugutigiw fɛnɛ fara wa seerew y'a yira k'a fɔ dugutigiw ta sɔrɔ yɔrɔ kɛra la min ye olu kun bɛ kunnafoni di lakana tigilamɔgɔw ma bamanjiw kun kan ko kumana k'u y'u ɲini k'u kundo bamanji jɛkulu kura in Mozambique jamana kɔnɔ a kɛmɛ ka tɔgɔ min da yɛrɛ la o ye Al-Shabaab ye nka ni Somali Shababulakaw fɛnɛ tɛ kelen ye tɔgɔ in kɔni diyara a ye a kɛmɛ ka da yɛrɛ la bawo arabuka dɔ la Al-Shabaab kɔrɔ de ye ko arabu kamale a yɛrɛ ka baaraw n'u donna bamanjiya nasira ka octobre kalo tɛmɛnen de ni ŋwara dali ye polisilaka dɔw la ani surasi dɔw a se polisilakaw y'u datulu la k'u da jaba la k'u b'a lajɛ ka maa ninnu da kɛ nkalon ye ka dɛsɛ kolokoto u ye tile 2 de kɛ ɲɔgɔn na k'a sama k'a jija u ni ɲɔgɔn cɛ wa senfɛ yɛrɛ polisilaka 2 bɔnɛna a nin na bamanji 14 kɔni sera ka fa. Congo Kinshasa jamana kɛlen kɔfɛ k'a ka nisɔngoyaw jira Faransikaw ka lasigiden ni Angola lasigiden ni Rwanda lasigiden la Congo faaba la Kinshasa ka sabu kɛ lahala dɔ ye lahala min ma bɛn u mɔ Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ye Angola jamana ɲɛma Joao Lourenço bisimila dɛnɛndɛmɛni a senfɛ u y'a lajɛ hali bi u hakilinata ye fɛn min ye Congo Kinshasa ko la k'a fɔ k'a sɛbɛkɔrɔjɛ Emmanuel Macron y'a yira k'a fɔ Angola jamana ɲɛma Joao Lourenço ni Paul Kagame gɛnmɛ ka fɛn minnu bolo da
Kongo Kinshasa jamana ye Kongo Kinshasa gweleya la bawo politiki bina ku durumbe ye jamana ɲɛma Joseph Kabila ka kuma bana fangana a dɛsɛnbɛ ta Paul Kagame de kɛmɛ ka wuli ka jɔw daminɛ n'a ka taama bereni ye n'a ma ɲa ka fɔ farafina tɔnba Union Africaine bilama ɲɛma do ani jamana ɲɛma Yoaw Lourenço Angola jamana ɲɛma u sera ka fɛn dɔw fɔ ɲɔgɔn ye wa Emmanuel Macron ko maa filaw ye fɛn min fɔ u ye Kongo Kinshasa ma ɲɛmaw ka dɔn ka fɔ Faransi fɛnɛ bɛ u kangele de ka dantigɛli in kɛra Faransi jamana kɔnɔ bawo Yoaw Lourenço Angola jamana ɲɛma ye taama kɛ ka ɲɛsin yen mɔ ani Emmanuel Macron ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya de sen fɛ u da sera ko in mɔ sibiri mɛ kalo tile 26 Kongo Kinshasa ma ɲɛmaw ye wele da kɛ ka ɲɛsin Faransi jamana lasigiden ni Angola ni Rwanda lasigidenw mɔ Kongo Kinshasa fa bala Kinshasa k'a fɔ u ka jamana ɲɛmaw bɛ ka dantigɛliw minnu kɛ Kongo Kinshasa jamana kunga jamana kan hɔrɔnyalen do a ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo maa tɛ se k'i to a kɔ k'a fɔ ko i bi a don i dɔn o da fɛ o kumana u ka jamana ɲɛmaw ci ka lase u mɔ lasigidenw fɛ ka dɔn k'a fɔ Kongo Kinshasa jamana tɔɔrɔlen do lasigidenw welele minisiri fɛ Kongo Kinshasa minisiri min ɲɛsin bɛ Kongo ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛɲɛnabɔw mɔ ni o ye Leonard Shie Okitundu ye dama kɛ o mɔ jamana ɲɛmayaso ka babu sentigi Lambert Mende o fɛnɛ nana kunnafoni di kɛnɛ sigi sen kan ntɛnɛn mɛ kalo tile 28 k'a fɔ bɛnbɛnbɛw ni janbaw de bɛ ka tigɛ Kongo Kinshasa jamana kamɔ a kɔfɛ wa k'a bɛ ka kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ busolen ɲɛna ko maa si tɛ ka kala don i ɲin na ka bɛn n'a ye o kun ye nin jamana saba de wɔrɔmatigɛtɔ ye Angola Faransi ani Rwanda nka Emmanuel Macron ani Yoaw Lourenço u ka dantigɛliw la u y'a yira k'a fɔ musalakati kɛ o kɔrɔ Paul Kagame kɛmɛ ka dɔnse min da Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ a man ka dali la ko olu bi don o de da fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ fana desanburu kalo tile 23 san 2016 kerecɛn diinɛ ɲɛmaw farala ɲɔgɔn kan ka se ka sigi ka fɔ min bolo da politikimaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ni tɛgɛ nɔbilali ye bɛnkan sɛbɛ la n'a bɛnkan sɛbɛ fɛnɛ dɛsɛn bɛ ka wale bi k'o bɛnkan sɛbɛ in olu bi don o fɛnɛ da fɛ Belgique jamana kɔnɔ polisila ka fila bɔnɛna ani na bamanjima dɔ fɛ ka sabu kɛ a kun ye kiri biti dayɛlɛ ka ɲɛsin u mɔ a kɛra Belgique dugu min na u ka ma ko Liège man yɛrɛ kɔni ma taa ka dangɛ bawo a yɛrɛ fara siɲɛ kelen lakana tigilamaw fɛ Liège jamana ɲɛmayaso tɔgɔ la kiri ɲɛma min bɛ ni o ye procureur ye o y'a yira k'a fɔ man ye bamanjima ye a ye ŋwara da polisila ka fila de la fɔlɔ ni muru ye ni ka sɔrɔ k'olu ka marifaw ndaraki u lasa ka sɔrɔ ka mugu dayɛlɛ ka ɲɛsin u mɔ ma nana masumanen dɔ fɛnɛ bɛ mobili kɔnɔ a tɛmɛsenama don san 20 ani san 2 kisɛ fɛnɛ taara o fɛnɛ sɔrɔ bal perdi a kɛlen kɔfɛ ka mugu titi a kunfɛ a sɔrɔla ka boli ka t'i dogo kalanso dɔ kɔnɔ ni o ye lycée a ye maa dɔw sɔrɔ k'olu don ani faali cɛ u ko minnu ma ko otages nka u ma mɛn sinna wa man yɛrɛ ko maa lakodɔnnen kun don Belgique jamana kiri fɛ barisabu ka d'a kan a bilara ka bɔ kaso la don min na o dugujɛ de a taara nin kokolo kɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Belgique jamana a bilama bamanjiya walew kundan bɛ a kan san 2016 mars kalo tile 20 ani tila a belebele dɔ kɛra maa 30 ani maa 2 de bɔnɛna a nin na bamanjiya wale yɛrɛ nasira ka laban min kɛra o kɛra san 2017 uti kalo tile 25 maa dɔ min ji bɛ san 30 la ka bɔ Somali jamana kɔnɔ ale tɛmɛsenama sina ka muru digi surasi dɔ kɔnɔ ten Belgique ani min kun bɛ ɲɔgɔn fɛ u sina ka kule bɔ ten ko Allahu akubaru o kɛra Belgique faaba yɛrɛ kɔnɔ Bruxelles. O fɛnɛ de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka kɛ ni kuma in ye aw k'an bɛɛ laseli wɛrɛ